Bi kunnafoni bakurubaw la wulikajɔ min bɛ bila sen kan ni a bɛ f'a ma campagne nationale de vaccination ka ɲɛsin bana ma bana min ni a bɛ f'a ma coronavirus o tako filanan baaraw nun donna bi sɔgɔmada in na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ o wulikajɔ in bɛna ɲɛsin kɛmɛ la maliden 70 bɔɲɔgɔnko ma ka kɛ ni fɛnw sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛni yɛrɛ anw ka jamana kɔnɔ n'o ye dunfɛnw ye ministre min sigilen don jagoko yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na ka taa se ministre min sigilen don anw ka jamana yɛrɛ sɔrɔ ko kunna olu kɔni ye sigi kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ gɛlɛya min yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ nin waati in na Farafina kibaruyaw la Burkina masakɛkɔrɔ ni o ye Kabore ale kɔni bɔra Burkina Faso yɛrɛ jamana kan ni ka taa jamana wɛrɛ kan ka se ka taa furakɛli baaraw bila sen kan. Aw bisimila a ka bi kunnafoniw kɛnɛ kan ka bɛn ni bi jumadonya ye Muharam kalo ni bamananw ko a ma jɔn minɛ o tile 14 ye bi hijira ye san 1444 sɔrɔ ka foli ni waleɲuman dɔn k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma sanga ani waati aw minnu bɛ danaya ta ka da tele ɲɛtaa kan i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la an ka jamana ni a ta ka lajɛ ka taa se diɲɛ yɛrɛ jamana caman ma bana min kɔni bɛ yen nɔ ni san 2019 yɛrɛ laban waatiw ni a bana kɔni kɛra diɲɛ bana ye min ni a kɔni degun barika bonyana n'a bɛ f'a ma coronavirus ni dɔw yɛrɛ b'a wele covid-19 o bana in kɔsɔ ka se ka wulikajɔ bila sen kan boloci walima furakɛliw bɛ se ka boloda cogo min na ka ɲɛsin ni bana in ma an yɛrɛ kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi ni ka an tanga ka bɔ ni bana kofɔlen yɛrɛ ma hali aw bilara sen kan ni a bɛ f'a ma campagne de vaccination olu baaraw kɔni kurumbo karili walima o baaraw nun doni daminɛna bi sɔgɔmada in na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ min ni a bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛsin maliden 100 ma 70 bɔɲɔgɔnko a bɛ se ka ɲɛsin o ma cogo min na yɔni desanburu kalo yɛrɛ cɛ san 2022 min ni an filɛ a kɔnɔna na baara ninnu kɔni bonya bɛɛ lajɛlen tun bɛ minisiri bolo minisiri min sigilen don ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na ka taa se gɛlɛya yɛrɛ maa minnu sɔrɔ ni u bɔra u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la Aissata Mayiga a n'a ka jata la Salifu Ɲare olu tun bɛ a kɛnɛ kan u ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Mali la fɛn min ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye n'a bɛ fɔ ale ma ko OMS n'a ka kuɲɔw bɛnnen don kɛnɛyako ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna la ko coronavirus ye maa hakɛ min yɛrɛ kɔni minɛ ni wagati ninnu na o bɛ tali kɛ fo maa 31 ani 237 bɔɲɔgɔnko de la maa hakɛ min yɛrɛ kɔni kɛnɛyara o la o de bɛ tali kɛ maa 30 ani 414 bɔɲɔgɔnko la o de kɔni kɛra sababu ye fɛn min an ka gouvernement maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛyako minisiri olu yɛrɛ kɔni ye ni boloci filanan in kɔni baaraw bila sen kan walasa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ se ka tanga bana in ma cogoya min na boloci min n'an b'a kɛnɛ kan an ka dɔn covid bana tiɲɛ don dɛ a ye diɲɛ lahala bɛɛ yɛlɛma a ye diɲɛ ɲɔngiri kɛnɛya sira fɛ ka diɲɛ ɲɔngiri sɔrɔ ɲinini a n'a bosonni a n'a saradali sira fɛ ka diɲɛ ɲɔngiri hali sécurité sira fɛ donc bana in diɲɛ docteur baw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u y'a ye k'a fɔ ko bana kunbɛnw de ka fisa ni bana furakɛ ye o hukumu kɔnɔna na u ye boloci furajiw di u ye jamana dɛmɛ n'a ye kosɛbɛ jamana caman ye Mali dɛmɛ o sira kan Américains b'o la Chinois b'o la Turkiw b'o la ani diɲɛ jamana caman minnu y'an dɛmɛ an ka se ka furaji sɔrɔ ka di an ka jamanadenw ma kuma caman fɔra boloci ko la dɔw yɛrɛ y'a fɔ n'i boloci k'i tɛ san kelen sɔrɔ k'i bɛ sa alhamdulillah ne kɔni ye n boloci Dieu est témoin alhamdulillah n jɔn filɛ n sen fila ka halisa nin yɔrɔ in na wa a b'o cogo la an k'a dɔn covid bana a dɔgɔyara nka a ma ban dɛ an k'an cɛsiri yaasa ka kɔn décembre kalo laban ɲɛ fɔ maa 9 o de bolo ka se ka ci Mali kɔnɔ denmisɛnnin min b'a ta san 12 ka se ka taa fɔ maakɔrɔbaw la yaasa an ka se ka corona bana in an ka gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni sigi in kɔnɔna la fɛn min an dɛmɛbaga jɛkulu dɔw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka tanga coronavirus bana yɛrɛ ma n'a bɛ fɔ ma ko immunité collective ko o yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ barisa a b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka tagama kɛ ka taa jamana wɛrɛw la wa maa wɛrɛw fana bɛ danaya kɔni da an ka jamana kan ni ka na u ka baaraw ɲɛnabɔ an yɛrɛ fɛ yen o de la olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛ an ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la mun bɛ ɲɛsin coronavirus bana kɔni kɛlɛli ma
fɛn min ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye kɛnɛya ko bunanku kan ni o ye OMS maaw ye olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ farafinna kɔnɔna la fɛn min ye vaccin coronavirus bana yɛrɛ kama hali sisan o kɔni kan ka bila ba la wa kɛmɛ sara la maa 70 bɔɲɔgɔnko olu yɛrɛ de kɔni bɛɛ lajɛlen kan ka vacciner coronavirus bana kama yanni san ka ban a y'a yira k'a fɔ ko coronavirus bana o yɛrɛ kɔni vaccin ka dɔgɔn jamanaw kɔnɔna la wa anw yɛrɛ kɔni ka jamana bɛ o kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko campagne fɔlɔ tɛmɛnen na n'i y'a jateminɛ maa caman kɔni ye vaccination kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ o de la olu minnu ye dɛmɛbagajɛkulu ye olu kɔni bɛna u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maa minnu si b'a daminɛ san 12 fo ka yɛlɛ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ se ka ni vaccin in sɔrɔ cogoya min na o de la OMS maaw dɛmɛbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la olu yɛrɛ kɔni ye a laɲini an ka jamana maabaw fɛ fo ka taa se an ka diinɛ ɲɛmaaw ma o ni an ka laadalamɔgɔw ni lɛkɔlikaramɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka i cɛsiri walasa coronavirus vaccin filanan mun baaraw bɛ sen na a bɛ se ka kɛ wasa ye cogoya min na maaw yɛrɛ ni bɛ se ka kisi ni bana jugu in ma cogoya min na tiɲɛ don coronavirus bana yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o de la hali sisan an kan ka an ka vaccination kɛ ka tila kɛnɛya tigilamaaw ye waleya minnu fɔ ni o bɛ se ka maa kisi ni bana jugu in ma an ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ bila sen kan. Sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ min filɛ nin ye anw ka jamana kɔnɔ nansarakan na ni an ko a ma cherté de la vie a kɛn bɛ kisɛ ye bibi in na min ni dɔw yɛrɛ kɔni faralen don fɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la dunfɛnw sɔngɔ o kɔni kɛn bɛ ka ɲɛsin o kɔni kɛn bɛ ka kɛ degun ye bibi in na ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma hakaja diɲɛ yɛrɛ jamana caman ma o kama minisiri min sigilen don jagoko yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka taa se minisiri min yɛrɛ sigilen don an ka jamana kɔnɔ an ka jamana sɔrɔ ko kunna olu kɔni ye kunnafonidilaw yɛrɛ wele ka se ka barosigi kɔni kɛ ka se ka i da don a kisaw yɛrɛ la ka jira ka fɔ ni anw ka jamana ta k'a lajɛ ka taa se diɲɛ yɛrɛ jamana caman wɛrɛw ma ni degun in bɛ u bɛɛ lajɛlen de kan o tilara ka jira ka fɔ wulikajɔ ni cɛsuru bɛɛ lajɛlen bilalen don sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ min filɛ nin ye diɲɛ yɛrɛ bunako kan ni a kɛn bɛ ka kɛ degun ye an yɛrɛ ka jamana ma a bɛ se ka fo cogo min na an yɛrɛ ka jamana na o kɔni tilara ka wele bila ka ɲɛsin jagokɛlaw yɛrɛ ma u ka se ka sɔngɔ yɛrɛ min ni o dantigɛra jamana yɛrɛ ɲɛmaw fɛ o bɛ se k'a labonya cogo min na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka fɛn balo sɔrɔ sɔmɔ nɛnɛ na walima nɔgɔya kɔni na cogo min na Aissata Touré ani a ka jatala Salifu Ɲare olu ye min sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka jɛko seerew lajɛ. Ni lajɛ in kun b'an tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka olu ladɔnniya fo ka taa se sɔrɔ bosobaw ma sɔngɔyɛlɛ min ni o kɛlen don an ka da dumunifɛn dɔw la ka se ka walawalali caman kɛ maaw ye faamuyali bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na jɛkulu min sigilen don da dumunifɛn sɔngɔkow kunna an ka jamana kɔnɔna la ale ɲɛmɔgɔ ale ye walawalali dɔw kɛ minisiri ka kumaw la. Minisiri ye kuma minnu fɔ o ye ka diɲɛ ale ni Mali yɛrɛ lahala bɛ cogo min na sɔngɔko la. Parce que an tun bɛ lahala min na lahala gɛlɛnw de don san 2020 fo ka na se sisan ma n tɛna n da don o gɛlɛyaw bɛɛ la donc u y'u da don olu koɲɛw la mais kuma yɛrɛ bakuruba min y'an na se yan n'o ye conseil des ministres ye décision min ta décision in nana sababu min na n bɛ fɛ ka o de fɔ mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ a la parce que nin gɛlɛya in Mali kelen tɛ c'est vrai mais ni gɛlɛya nana bɛɛ bolo b'i kunkolo de la bɛɛ b'i ka jamana de makaran. A y'a yira a ka kumaw kɔnɔna la k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔw kɔni donna da dumunifɛn dɔw sɔngɔko la i n'a fɔ sukaro ka sababu kɛ kumaɲɔgɔn dɔw kɔni kun kan ka tɛmɛ gouvernement maa ɲɛmaw ale ni sɔrɔ bosobaw olu maaw ni ɲɔgɔn cɛ nka fɛn min ye sɔrɔ bosobaw ye olu kɔni ma o kumaɲɔgɔnyaw kɔni laɲini o de nana ni sukaro yɛrɛ sɔngɔ yɛlɛni ye. Donc an y'a ye sukaro bɛ ka yɛlɛ sisan anw yɛrɛ kamana ganna a bɔra 600 na a taara 650 na a bɔr'o la a taara 700 na ka taa sinon n y'a fɔ cogo min na fo ka na se juin ma sukaro ko problème kun ma posé o dun y'a sɔrɔ yɛrɛ presque an banna opération yɛrɛ la donc o de kɛra ko in yɔrɔ fiɲɛma yɔrɔ ye le fait que sigi ma k'a kan gouvernement fana ko an bɛnna 600 de la mais pourquoi prix bɛ taa fɛn na o b'a sɔrɔ DGC la a fɔra yan ko an bɛ bɔ don o don équipe naani de bɛ yen nɔ a bɛ bɔ DGC la an y'an seko kɛ mɔgɔw bi kɔni bɛ kuma caman fɔ parce que u tɔɔrɔlen don parce que an tun bɛ ka taale yɔrɔ min na ni bɔ ma kɛ ka a ko bacakilici donc peut-être sukaro kun bɛ tunu yɛrɛ parce que n'i ka partenaires sont restés défaillants olu bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ u tɛ ka signaler
olu bɛ ka kɛ i b'a fɔ ko an bɛ système de liberté là alors qu'on était dans la période des cahiers de charges. Ministre min ka kɔɲɔ ɲɛsinnen don bayɛlɛmali ale ni jagokow ma an ka jamana kɔnɔ ni ale yɛrɛ kɔni tun bɛ nin kɛnɛ ɲɛmɔgɔya la ale y'a yira a ka kumaw kɔnɔna la k'a fɔ ko gɛlɛya minnu kɔni filɛ nin ye da dumuni sɔngɔkow la n'i y'a ye a bɛ nin yɔrɔ in na bi o sɔrɔla gɛlɛya caman fɛ nka fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ o kɔɲɔw la cogoya minnu na o de senfɛ fɛɛrɛ caman tara jamana ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛsin o waleya ninnu ma o kɔfɛ ministre min fɛnɛ bɛ yen ni ale ka kɔɲɔw yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don kasabiko ni nafasɔrɔ siraw ma an ka jamana kɔnɔna la ale ye ɲɛfɔli caman kɛ maaw ye ni gɛlɛya ninnu sababuyaw la ni o dɔ de ye lakanabaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la fo ka taa se coronavirus bana ale ni Russie ni Ukraine cɛla kɛlɛw nka ka da o bɛɛ lajɛlen ka camancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita ale ka yamaruyaw kɔnɔna la gouvernement ma ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ dɔw kɛ yaasa fɛn min ye jamana kɔnɔdenw ye olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ sɔngɔko ta fanfɛla la da dumunifɛnw na cogoya minnu na o de sababuya la u kɔni ye tali kɛ da dumunifɛn dɔw sɔngɔ la ni o de ye ka o subvention. Ministre y'a yira k'a fɔ ko nin fɛn nana mena an ka fɛn kɔnɔ sisan nin kuma faamuyalen kɔfɛ ministre de l'économie ka kuma bɛ nin yɔrɔ ne kan k'a fɔ ko gɛlɛya na ta bɛɛ gouvernement jɛra a kan ka sɔrɔ min kɛ minɛn dama dɔw la a tɛ se k'a subventionner pendant longtemps mais a y'a fɔ ko bon min ye sukaro ye n'an b'o o kuma la bi ale ni malo ale ni tulu Covid depuis novembre waati donc gouvernement ye décision ta donc k'a fɔ ko bon ko prix ninnu ni nana n'a ye a y'a préciser k'a fɔ nin yɔrɔ de don o ni gazi ninnu ta bɛ kɛ wari bɔli ye cogo min na o tɛ kelen ye c'est comme opérateur bɛ taa ka sanni kɛ ka na n'a nana se douane na a kan ka 100% sara droit la donc a bɛ 50% sara. Donc o ye nɔgɔya da di gouvernement y'a di. O kɔfɛ ministre min ka kɔɲɔw bɛnnen don bayɛlɛmali ale ni jagokow ma hali sisan nɔ ale ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmaaw kɔni tun b'a tali kɛ sɔngɔ dɔw la ko lahaliya minnu filɛ nin ye ni o ye nin gɛlɛya ninnu ye k'a tun bɛ juguya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ lajɛ in kɔnɔna la a ye hakilisigi kɔni kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ a y'a yira k'a fɔ yanni dɔgɔ furancɛ nata ninnu kɔni cɛ sɔngɔw bɛɛ lajɛlen bɛna segin u nɔkɔrɔw la sugu kɔnɔnaw la. ɲɛmɔgɔyaso min bɛ anw ka jamana wolomasiri yɛrɛ tabaw ni o ye finitigilakaw ye ni a yɛrɛ ɲɛsilen don u ka kunnafoni ko ka taa se o ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka surunya ɲɔgɔn na cogo min na ni a bɛ fɔ a ma ko DIRPA olu kɔni ye u ka laadalasigi yɛrɛ kɔni kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ an yɛrɛ ka jamana lakanako bɛ cogo min na sisan ka se ka i da don o kɔni na n'i ye nin cakɛ bondaso yɛrɛ ta k'a lajɛ a ɲɛmaaba ale kɔni ye dantigɛli kɛ ka jira ka fɔ an bɛ don min ko bi jatigɛ wale yɛrɛ kɛbaw ni an b'a fɔ o ma ko terrorisiw u kɔni kɔ dan bɛ dɛnɛ na ka to ka bala ka waleya cɛjugu kɔni kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma u ta tɔn kɛn bɛ o de ye sisan an bɛ don min ko bi an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ o cogo kelen na ni cakɛ bondaso yɛrɛ ɲɛmaaba ni o ye colonel Sulemana Danbele a ye wele bila ka ɲɛsin maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka dɔ fara jateminɛ ani kɔlɔsili yɛrɛ ka anw ka jamana kɔnɔna na bari u yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la ni o ye colonel Sulemana Danbele yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo ye i bɛ se k'a sɔrɔ maa dɔ yɛrɛ furukɛ ye jatigɛwale kɛba ye k'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a dɔn walima i furumuso yɛrɛ bɛ se ka kɛ jatigɛwale kɛba ye k'a sɔrɔ i t'a dɔn o b'a jira k'a fɔ a tɛ sɛbɛn maa si kɔni tɛ ka fɔ nin ye jatigɛwale yɛrɛ kɛba ye nka bɛɛ lajɛlen kɔni ka to kɔlɔsili yɛrɛ ani jateminɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na colonel Sulemana Danbele ale ye min fɔ todunkan na jamana lakanako tɔ kunkanfɛ la an ka jɛ k'o lajɛ. Les forces armées continuent de consolider les acquis opérationnels face à des terroristes de plus en plus fébriles. C'est vrai, quand je vais parler de fébrilité. Lakana tigilamɔgɔw cɛsirilen don u ka baaraw senfɛ baara minnu laɲini ye ka se ka maamurutilenw kɛlɛ maamurutilen minnu yɛrɛ bɛ minnu fanga dɔgɔyalen don kosɛbɛ maa dɔw bɛ u yɛrɛ ɲininka k'a fɔ maamurutilenw fanga balen don o bɛɛ n'a ta o dun bɛ ka jatigɛwalew kɛ an bɛ se ka min ɲɛfɔ ka da o kan o de ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi an ka kɛlɛ in a siya ma dɔn ka sabu kɛ jugu tɛ jugu kun kelen sanga ni waati maamurutilenw daga yɔrɔ an bɛ olu ci an bɛ maa caman bɔnɛ u nin na u dusu kasilen ani u tɔɔrɔlen u bɛ papili kɛ kuma dɔw la walasa maaw k'a dɔn k'a fɔ hali bi u bɛ baara la misala jɔnjɔn ye min ye minnu bɛ mugu pɛrɛnta don u yɛrɛ la ka taa u yɛrɛ faga i b'a ye k'a fɔ u jigila kɔni tigɛlen don
ka sabu kɛ u bɛ o waleya jugu nin kɛ walasa jamana kɔnɔdenw ka se ka sira jamana kɔnɔdenw hakili kana se ka sigi an b'a dɔn a perepelatigɛ wa siga t'an k'a fɔ mamurutilenw u kamana galino ta yɔrɔ tɛ u la wa u fanga balen no hali ni kuma dɔw la u bɛ u yɛrɛ yira an ka kɛlɛ in tɛ kɛlɛ gɛlɛn kɛlɛ min na jugu dɔlen no jugu ta yɔrɔ ale ni jugu sigiyɔrɔ dɔlen no k'an to kɛlɛdagaw yɛrɛ la an bɛ maa dɔw yɛrɛ minɛ n'a yirala dugumɔgɔw la k'a fɔ ko mamurutilen no a bɛ u dabali ban ka sabu kɛ maa t'a dɔn maa min bɛ u la n'i donna dugu kɔnɔna la kɛlɛkɛcɛw ka wulikajɔ ni cɛsiri la an mana se ka mamurutilen dɔw minɛ ni maaw ye u ye maaw yɛrɛ dabali bɛ ban a dɔw yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ dutigi walima dutigi den dɔ bɛ yen o ye mamurutilen ye hali furumuso yɛrɛ ale t'a dɔn k'a fɔ ko a cɛ ko bamanci don o de kɛra sababu ye an ko an b'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye ni maa min bɛ yen n'i ye siga ye i dɔnbaga dɔ ka ɲɛnamaya taabolo la yɛlɛmaba donna a la a bɛ ka kobaw kɛ a yɛrɛ ye a tɛ baara jɔlen na i ka se ka lakana tigilamaw ani jamana ɲɛmaaw ladɔnniya k'olu bɔ a ko kalama joona ka sabu kɛ mamurutilen ninnu u bɛna don maaw n'u hakili cɛ maa min bɛ yen ni ale tɛ nafolo yɛrɛ sɔrɔ n'u tora ka 2,000 ka se 6,000 k'o di o ma kalo o kalo i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na a ka ɲɛnamaya bɛ yɛlɛma a bɛ to ka ko dɔw kɛ ko minnu tɛ a ka laadalakow ye nka n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ o kow to yen ten an b'a fɔ ko ala de ye a tigilama dɛmɛ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi maaw kan ka u janto o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ a bɛ burusi kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ kɛ duguba yɛrɛ kɔnɔ yan cogo min na n'aw sigara maa min na joona joona a ye lakana tigilamaw bɔ a kalama o de y'a to an bɛ kunnafoniya diw kɛ ka jamana kɔnɔdenw bɔ fɛn caman kalama u ka se k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi waati sera ten sa an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan lakana tigilamaw u ka dɛmɛ u ka baaraw la lakana tigilamaw bɛ baara fɛn fɛn kɛ an bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ni kunnafoniyaw de ye kunnafoniya minnu bɛ n'an b'olu sɔrɔ ka bɔ an ka centre d'appel la o ye yɔrɔ min bilalen don jamana kɔnɔdenw kama kunnafoniya fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ i ka se ka weleli kɛ k'an bɔ a kalama a y'an wele ka kunnafoniya sanuman da an ma min ye bɔlɔlɔko ye a ka o sira ninnu to yen ni fɛn minnu bilala bɔlɔlɔ sanfɛ an tɛ se ka olu ko ta k'u don ba la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na. Au lieu d'aller sur les réseaux sociaux, appelez le centre d'appel, donnez les informations qu'il faut. Et je pense déjà, si vous donnez des informations sur les réseaux sociaux, en termes de renseignement, c'est foiré. An ka jamana sariya yɛlɛlen bondaso min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma cour constitutionnelle la ni an bɛ se k'a fɔ kalafili yɛrɛ jaabi laban de bɛ di nin cakɛ bondasoba in yɛrɛ fɛ olu kɔni kɛn bɛ ka sigi boloda sigi min kɔni bɛ o ni jamana yɛrɛ forobatɔn ni a bɛ fɔ ma société civile walasa kalafiliw yɛrɛ bɛ se ka kɛ kalafili labɛnnenw ye don n'a natalaw la yuruguyurugu yɛrɛ tɛna ye kalafili mun yɛrɛ la walima kalafili yɛrɛ bɛ se ka kɛ kalafili jɛlen cogo min na anw ka jamana kɔnɔ o kɔni ye cour constitutionnelle ni Mali yɛrɛ société civile ka bolodi ɲɔgɔnma ye min bilalen don sen kan ni a sigi yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ walasa dɔnni sabatilen o bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na cogo min na Ali Kulubali ale ye ɲinini mun kɛ a kisɛw kan an ka jɛ ko siraw lajɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la a jirala k'a fɔ kumalasegi dɔ kɔni kɛla fɛn min ye cour constitutionnelle n'u ye sariya tigɛso sariya sunba fɛn min ye ɲɛma ka yɔrɔ kɔni fɛ ani fɛn min ye maa caman ka sigi ka kuma kɛ yaasa fɛn min ye Mali kɛmɛ ka sira kura min bɔ sisan ka jira k'a fɔ ka se ka sariya sun kura k'o baara kɔni bila faso Mali kɔni kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sigila min de kan o de ye fɛn min ye baaraba jumɛn o de kan ka kɛ fɛn min ye sariya yɛrɛ kɔnɔna na ani maaw yɛrɛ ka hakililaw kɔnɔna na yaasa fɛn min ye sariya kura a ka se ka sigi sen kan walima sariya kɔrɔ min bɛ yen ka se ka o kɔni ka o yɛlɛma don o kɔnɔna na fɛn min ye politique sira ta na sira fɛn fɛ walima fɛn ye ka a kɛ fana waati la waati min ni camancɛ fanga marali bɛ yen ko o baara ninnu min kan ka sinsin kɛrɛnkɛrɛnnen na u ka sigi ka fɔ ani u ka kuma falefale o kɔni bolila o de kɔnɔna na o de la fɛn min ye cour constitutionnelle ni o ye sariya sun sariya tigɛsoba n'o o ɲɛma n'o ye Amadou Ousmane Touré ye ka taa se fɛn min ye CMDIC ni u b'a wele ko Centre Malien pour le Dialogue Interparti o ɲɛma n'o ye Boubacar Sadina Kamara ye ani fo ka taa se fɛn min ye jɛkulu min fana sigilen bɛ n'u ko Institution Nationale pour la Démocratie o sigin bɛ bɛɛ fanga a bɛ se ka yiriwa cogoya min na ani kalafili gafe ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛfɔ cogoya min de la k'a ɲɛ n'u ye Morsi Egelegeli ye a jirala k'a fɔ olu kun bɛ nin kɛnɛ kan u ka lasigi tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye fɛɛlɛba minnu kan ka sigi sen kan yaasa ka se ka sariya sunba k'o yɛlɛma walima ka kura sɛbɛ fɛɛlɛba jumɛn de kan ka sigi sen kan fɛn min ye sariya ta na sira kunfɛ kiiri ka na sira fɛ yaasa a ko bɛ se ka ɲɛ cogoya min na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min ye fanga kɔnɔ fanga min ye camancɛ fanga kɔni ye o de hokumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni la nin baara ninnu ko a bi fɛn min ye miiri ani hakili jagabɔ caman fɛn min ye k'o kɔni
kofɔ ani ka se ka hakili minnu be faamuya minnu be k'u bɛɛ lajɛlen kɔni senga ɲɔgɔn na tɛmɛlo ani minnu kan ka kɛ don nataw la ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni sigi ka fɛlɛ sigi yaasa fɛn ye sariya sun kura ɲɛnama o na se ka sɔrɔ cogoya min de la wa a y'a jira fana k'a fɔ maa min be n'i b'a fɛ ka sariya sun kura kɔni dilan jamana kɔnɔna na ko i b'a sɔrɔ k'a fɔ fɛn ye o dilali i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni bi taa i kun don gɛlɛya fila boɲɔgɔnko kɔni de la o gɛlɛya fila ko olu dun gɛlɛya ninnu filɛ nin ye ko a tɛ se ka taa ka olu gɛlɛyaw to fiyewu o de hokumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ o gɛlɛya fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka fɛn ye ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ sariya sunba kun bi sariya minnu kɔnɔna na jamana kun bɛ ka mara ni sariya minnu ye fɔlɔ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka olu kɔni bila n'u b'a wele ko rupture par rapport à l'ordre juridique constitutionnel ancien olu bilali ko o ye gɛlɛya dɔw kɔni ye wa a y'a jira fana k'a fɔ walima ka fɛn ye sariya kura ka se ka tɛmɛ a fɛ ka kura ka se ka o sigi sen kan o fana tɛ se ka kɛ fewu k'a sɔrɔ hakilila kura dɔw kɔni tɛ yen wa a tɛ se ka kɛ fɛn ye k'a fɔ ko hakilila foyi kɔni ma sigi sen kan ne a kan ka kɛ ni o kɔni kɔnɔna na ko o kɔni ye gɛlɛyaba dɔ fana kɔni ye fɛn ye a bɛ se ka sariya kura sigili a bɛ se ka min fana kɔni kofɔ ko barisa n'i y'a jateminɛ sariya kura min bɛ yen n'u kan ka bila i bɛna ye k'a fɔ o ka yɔrɔ dɔw bɛ yen ani a ka fɛn ye kumasen kɔrɔ dɔw bɛ yen olu kɔni bi sɔrɔ fɛn ye sariya kura min bɛ yen ni o bɛna bila sen kan wa a y'a jira fana k'a fɔ o gɛlɛya minnu bɛ yen o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya ye fɛn ye sariya kura o sɛbɛnli walima sariya kɔrɔ ka yɛlɛma don a kɔnɔ ka gɛlɛya don a kɔnɔna na ko ka sababuya kɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn ye ko dɔ de bɛ kɛ sababu ye fɛn ye sariya kura sɛbɛnli olu de bɛ bila sen kan ko o de la i b'a ye k'a fɔ fɛɛrɛ dɔw de bɛ yen walima gɛlɛya dɔw de bɛ kɔrɔlen ani kura kɔni ɲɔgɔn cɛ ni o de b'a to fɛn ye jamanadenw olu bɛ kɔrɔlen bila k'a fɔ o na kura ka se ka o kɔni bila sen kan o de la fɛn ye sariya sunba sariya tigɛso maa ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ fɛn ye ka sariya sun kura ka sɛbɛn faso kɔni ye ko a bi fɛn ye maa hakili juru carilen olu ka dɛmɛ de kɔni kofɔ ani olu ka hakilila politiki sira fɛ ka se ka baaraw kɔni kɛ ka ɲɛ ko a bɛ o de kofɔ wa a y'a jira fana k'a fɔ o sariya sun kɔnɔna na a kan ka min fana kɔni de jagoya o de ye bɛɛjɛ fanga ani fɛn ye maaw ka hakɛw ka kɔlɔsi ani maaw ka yɛrɛmabila sariya kɔnɔna na n'u b'a wele ko liberté ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsi ko ni o kɔni tɛ sariya kɔnɔna na maa tɛ se ka fɔ ko maaw ko u bɛ se ka balo hɛrɛ ani baden kɔnɔ ani fɛn ye démocratie bɛɛjɛ fanga kɔni kɔnɔna na cogoya min de la ko n'i y'a jateminɛ fɛn ye constitution n'o o ye sariya sun kɔni de ye ko fɛn don fɛn min ni bɛnkan de don maa minnu bɛ yen minnu bɛ ka jamana mara ani u ni maaw cɛ u bɛ ka maa minnu kɔni mara ko o kɔni de ye constitution maa bɛ se ka fɔ o y'a kɔrɔ fɔlɔ kɔni de ye wa ko n'i y'a jateminɛ o sariya sun kura min bɛ ni a bɛ sɛbɛn ko a bɛ sɛbɛn fɛn ye adamadenw de fɛ wa fɛn ye adamaden baara ko fɛn ye fiɲɛ bɛ a la kuma bɛɛ o de la ko olu kɔni bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ ka se ka sariya sun sariya tigɛso ka u dɛmɛ ni hakililaw ye yaasa baara in a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ cogoya min na bɛn kɔnɔna na ani jamanadenw ka laɲini kɔni kɔnɔna na fɛn ye Bubakar Sadina Kamara ale ka fɔcogo kɔnɔ na wa a y'a jira k'a fɔ a b'a dɔn k'a fɔ o mana bɔ fɛn ye nin sigi ka fɔ in na o b'a sɔrɔ fɛn ye fɛɛrɛ caman kɔni bilala sen kan yaasa jamana na se ka o fɛɛrɛw ta ka baara kɛ n'o ye ka se ka sariya kura k'o bila sen kan fɛn ye jamana mariliko ɲuman kɔni kan cogoya min na o de hokumu kɔnɔ fɛn ye Moriso Egelegeli ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko jamana min kɔni kɔnɔna na fɛn ye sariya sun ɲuman a tɛ min kɔni kɔnɔna na jamanadenw bɛɛ b'u yɛrɛ ye min kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ min kɔni bonya ko a bɛ gɛlɛya o jamana kɔnɔ bɛn ani démocratie ani adamaden ka hakɛw ka bato fo ka taa se musow minnu bɛ yen musojɛkulu ani ka taa se maa minnu fana bɛ yen ni olu ye maaw ye minnu ye denkɛrɛfɛ maaw ye olu ka hakɛw ka se ka bato hali fɛn ye waati yɛrɛ yɛlɛmali gɛlɛyaw kɛ ko fo sariya sun kuraba ani fanga bɛ min na bɛɛ lajɛlen bɛ min bato o de bɛ kɛ sababu ye ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ. O bɛ kɛ sababu ye ka an kunda farafinna ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen kibaruyaw kan ka u ladɔnniya k'a fɔ Burkina jamana masakɛkɔrɔ ni ale yɛrɛ kɔni ka fanga darakira ka bɔ a bolo n'o ye Marc Christian Kabore ale kɔni bɛ wulila ka taa jamana yɛrɛ kɔ kan walasa furakɛliw bɛ se ka taa boloda a yɛrɛ yɔrɔ cogo min na farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Burkina jamana ɲɛmaakɔrɔ n'u ye Marc Christian Kabore hajirala k'a fɔ yamaruya gafe dila ma k'a fɔ ko a bɛ se ka bɔ Burkina kɔnɔna na yaasa ka se ka taa a yɛrɛ furakɛ jamana kɔ kan cogoya min de la hajirala k'a fɔ nin na kɛ siɲɛ fɔlɔ ye kabini fɛn ye ale ka fanga kɔni dafirila janvier kalo sɔrɔsilakaw olu kɔni ka fɛn ye ni yamaruya fasuguya ka se ka o kɔni di a ma cogoya min na l'AFP olu ka fɔcogo la fɛn ye alamisa ani u y'a jira fana k'a fɔ ni kunnafoniya in ko fɛn ye gouvernement maa dɔw ko olu fana kɔni de ni kibariya in kɔni yɛrɛkɛ o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ Christian Kabore a jirala k'a fɔ
sɔrɔsiw kɛlen ka yamaruya kɔni di a ma k'a fɔ a ka bɔ ka taa yɛrɛ furakɛ a yɛrɛla k'a fɔ a bɛn'i kunsin yɔrɔ min ma a ka furakɛliw la o de ye Émirats Arabes Unis kɔni de ye yaasa ka se ka taa a yɛrɛ furakɛ wa a yɛrɛla fana k'a fɔ ko ani maa min kɔni de kan ka taa ɲɔgɔn fɛ o y'a a furumuso yɛrɛ kɔni de ye. Kenya jamana kan fɛn ye jamana ɲɛmaa sigi kalafili min kɛla ni jatew bɛ ka bɔ yaasa ka se ka jaabi fɔlɔ kɔni sɔrɔ cogoya min de la maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɔla jamana wɛrɛw la yaasa ka se ka taa kalafili ninnu la kɔlɔsi ni u b'u wele ko observateurs internationaux a jirala k'a fɔ olu kɔni y'a fɔ alamisa ko olu kɔni jɔrɔlen don ka sabuya kɛ waati min na jatew bɛ ka bɔ fɛn ye kalafilisow kɔnɔ ka jatew bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ko o waati kelen kɔni na fɛn ye kunnafoniya dɔw bɛ olu bɛ bɔlɔlɔ siraw kɔni fɛ min bɛ maa kɔni siran kosɛbɛ ko k'a sɔrɔ fɛn ye Kenya fɛn ye ni a bɛ farafinna kɔrɔyanfan kɔni fɛ jamana do jamana min mɔgɔ bi fɛn ye jamana ɲɛmaa kura la ka se ka jamana ka fɛlɛw ani a ka yiriwa siraw bɛɛ lajɛlen kɔni bila sen kan o de hukumu kɔnɔ ko maaw sigin bɛ ka o kalafili jaabi kɔni kɔnɔ fɛn ye maa dɔw bɛ yen fɛn ye ni maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen ka maaw ni fɛn ye kalafili kɔni sɛbɛkɔrɔ seerelen don u kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka kun gbɛlɛyalen don u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ni o ye fɛn ye William Ruto ani Raila Odinga ye a jirala k'a fɔ ko u ka maaw bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ka to ka kunnafoniyaw kɔni di kunnafoniya minnu yɛrɛ ni jɔlan ti u la kunnafoniya ɲɛnamaw kɔni tɛ o de la fɛn ye baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen fo ka taa se Kenya yɛrɛ nantancɛw ka jɛkulu olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye wulikajɔ kɛ ka nin maa kofɔlɔ ninnu k'u jalaki kosɛbɛ ko u bɛ ka baara min kɛ ka kunnafoniya juguya min di nin ye ko min cɛ man ɲi a bɛ se ka fɛn ye gɛlɛya kɔni don kalafilikow kɔni na. Congo RDC jamana kɔnɔna ni fɛn ye Bamaji walikɛba maa dɔw kɔni tala bi Congo dugu dɔ la dugu min ni a kɔni bi Congo yɛrɛ kɔrɔnfɛ yafa kɔni de fɛ a jirala k'a fɔ fɛn ye dugu min don ni u b'a wele ko Kakuwangura a bi fɛn ye duguba min de fɛ o de ye Bitombo ye min ye Nord Kivu a bɛ o de kɔni fana fɛ o de hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ o bengani de senfɛ sa fɛn ye kasoladen maa 800 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔla o senfɛ o de hukumu kɔnɔ hali n'a sɔrɔ Congo masakɛw ni olu kɔni kun ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye ADF n'u ye État islamique olu ka maa dɔw ye ko olu de ye ni wale cɛjugu in kɔni kɛ a jirala k'a fɔ ko araba tɛmɛlen sa fɛn ye Daesh yɛrɛ u b'u ka kunnafoniyaw kɔni di sira minnu fɛ kunnafoni di sira minnu fɛ jirala k'a fɔ ko u kɔni y'a jira k'a fɔ ko jaati ko araba u y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye olu de tala bi fɛn ye ni yɔrɔ in kɔni kan a kasobo kɔni kan ka se ka fɛn ye silamɛ caman ka se ka olu kɔni bɔ kaso kɔnɔ ani fɛn ye ka se ka to fana kasoden maa 800 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔla ka fɛn ye ŋanya kɔni minɛ ko baara min kɛlen filɛ ye olu de nɔ don wa u jɔlen don a kɔrɔ fana. L'Américain ka secrétaire d'État min bɛ ni u b'a wele ko Anthony Blinken n'ale kɔni ye wulikajɔ kɛ fɛn ye ka se ka taama farafina kɔnɔna a ka tile 5 taama ni a kɔni taala o fori Uranda jamana kɔni kɔnɔna na ni ani Uranda jamana ɲɛmaa Paul Kagame ni o jɔla ka kuma a jirala k'a fɔ o kuma de senfɛ sa a kɔni ye jalaki ta ka ɲɛsin Uranda ani Congo RDC jamana bɛɛ lajɛlen kɔni de ma k'a jira k'a fɔ ni jamana ninnu fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka Bamaji walikɛba maa dɔw kɔni dɛmɛ fan dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ fɛn ye ka se ka yɔrɔ dɔ kɔni minɛ fɛn ye Congo ani Uganda yɛrɛ kɔni o dancɛ kɔni na o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ fɛn ye FDLR n'o ye Uchiso Urandais ko fɛn ye Congolais olu ani ka sɔrɔsiw ko bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu kɔni ma M23 ko Uranda ko olu fana ka jamana ɲɛmaaw ni sɔrɔsiw bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ni jamana dɔ ninnu kɔni juguya la wa fɛn ye Anthony Blinken ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka fɛla ye min de ye o de ye fɛn ye nin ye ko ye ko min na a kɔni ti bɛɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fɛn ye Bamaji walekɛba dɔw ma ka ɲɛsin jamana dɔ kɔni ma ko o kɔni tɛ ɲɛ ko n'a sɔrɔ Bamaji walekɛba fila de kɔni bi ɲɔgɔn na ko o dun ti ɲɔgɔn na o y'a jira k'a fɔ o de la ko o baara o de ka jɔ joona yaasa fɛn ye bɛn ni kelenya na se ka sabati cogoya min na. O bɛ kɛ sababu ye ka dansigi aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ ka di a ma ka foli ni waleɲuman dɔn k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka joyilakaw fo nin waati in na ka bɔ yen nɔ ka se masigi ka foli lase u kelenkelenna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ni dugu kofɔlenw ye tele ɲɛta yɛrɛ kanu an ka foli bɛ se u ma o cogo kelen na maliden minnu sigilen don kɔnɔwari jamana kan ka daminɛ Buwakela Yamoussoukro ka se Abidjan ma Dalowa ni dugu kofɔlenba ninnu bɛɛ lajɛlen malidenw caman sigilen don yɔrɔ kofɔlenw na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka tun ka sigi nɔgɔya u bolo togo kelen na ka dugawu kɛ an ka jamana ye basigi ni kolosuma Ala ko sabati anw ka jamana kɔnɔ sini ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan kibaruya minnu mana sɔrɔ Mali kɔnɔ farafinna bangun kan ka taa se diɲɛ fan tɔw ma an na walawalali kɛ o la Ala ka sini do kibaru kɛnɛ yira an na.